Allez, t'es fou. Eh, ne mana fulla ne. Mwele kun fo yenga taga. Bébé, kana dimsa. Ere de suga boku madola. Como donne wili. Nyafi, mon tiga foi famille en fargolo la sisa. Ntara docteur Sola. Jabu ya kon kono man. Elova. Ni ko ntara ga miri dan koy. Ni ko be mi fi. I akilina muta. I akilina golomba leta. Ipsiga so tonto fude bolo to jon. Ko akono nchi. O te ki ga dim seneri la ya. Duwa konna ni burshi konna ti kelene. Fenda mana mabe ibi hakili tola. Ikuma chogo. Ani tama chogo. Ani tama nyo. Ibu chate mune kusebe. Ya famu. Awanyambe. Ina se ka ji sama ni ji mi sirala Somogo Rosi village la mogo be na korabado bashi fuital fude du folo be sokono ne kan na kuma fayna de awone afayna be findona abigan Oh, mamie. Ça va? Oui, ça va. Il y a quoi? Si. Adun kera chogodi. Ka kera chogodi wa? O kuma na nene kun bena mun kadu. Ah, bere tunda. Oro mami ne sengene mbare no. Nera tunire na. Ekoni. Nene koni kungwa ko wulila mi ma foki isengele no. Iba foki aklibora. Igoni mi Adam do. Ne termuso bela. Anyogona tula. Nene kungo wulila abe wuli kijo. Na fora oga anniversaire wenake ke enene flashi mai. Ekon bara foku cheme. Oui. Oui, tiens. Kaye rebado. École tabe no sang. Ne bo ko le préparer là. Ore kele no kan senga ko sebe sang. Sona tun kadinya kataka. Nga ali kataka. Ne ma klanga école ko la ba una folo. Ere kon ni enyininga. E aklila ekele ne be école ko la wena. Nere bala. Obsega ebal enene ka tanyogon fia. Voilà. Et ka ko problème famba ya nini. À chaque fois ne ba nini an nyogon famia. Ga al sa ite ga ne fam. Ce frère bi ga école préparer. Et naga situation te keleu. Figo de blé kuna. Eh, t'as dit nana boy. fude Somogo Bashite. bashi la bashi Ah, t'as kera bolé. wallahi Somogo du. bashi fuiti Village la mogo. bashi fuitu Or bashite. bebe Bo koroba ndu. bashi fuitu la Ani makoroba. bela jilembe Or bashitu. bashi fuitu la
basi t'i la kɔni. An bɛ Ala tanu. Alhamdulillah. Ta ye ni ka na hali k'a fɔ ye? Ko bala la n bɛ ko sudalen sa. Ayiwa. Aya basi tɛ. A fɔra n ye k'i kun taara so. Wa o y'a sɔrɔ ne kun taara taama na. Nka n nalen a fɔra n ye k'i ni Kani nana ɲɔgɔn fɛ. O ye tiɲɛ ye. N den. E ɲɛna ni denmuso min ye. Ko min b'a ka ko la i b'a dɔn kɔni. Cogo di ta? Ne ye ɲininka de. U kɔni y'a fɔ n ye ko kunnafɛn jugumanba de bɛ den in nɔfɛ. Ko wa mɔgɔ o mɔgɔ ne y'i ni da furakɛli kan k'a bɛ se ka k'i sata ye. N den. U y'o dɔrɔn de f'i ye. Ko wɛrɛ bɛ ko in na min ni si tɛ kelen ye. O ye ko wɛrɛ jumɛn ye? A bɛ yen na ko dugumɔgɔ bɛɛ cɛsirilen don den in ka na e fɛ yan ko gansan de don. Gansan tɛ koyi. U ye min ye den na dɛ. O de la u ko k'a bila ka na yan. O tuma na u ye mun de ye den in na ne ma min y'a la? N bɛn'o f'i ye sisan. Den in wolola san min na. O y'a sɔrɔ den in fa kun ye waritigiba de ye. Nka wolo ani fa in ka wari ka ban si ma kɔrɔ ni si ye. O si t'a la juguman ye. Bana dɔ de cunna fa in kan. O bana in ma fa to dɛ. An yɛrɛ fɛ latigɛ mansa ka baara de don. Nka filɛlikɛla dɔ de tɛmɛna an ka dugu la don dɔ la. O de y'a fɔ an ɲɛna. Ko fa in ka nafolo banni wa, fa in ka farigan wa, ani fa in ka saya wa, k'a bɛɛ ye den tere de ye. O wagati an si ma da filɛlikɛla in ka kuma na. Nka turu nana s'a woloba ma wagati min na. Dugumɔgɔ bɛɛ dara filɛlikɛla ka kuma na. E k'a ba sacogo in lajɛ kɛ. Makari ko dan don. N'i t'a fɛ i ta ka kɛ nin cogoya in na. An ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na. O kuma na an bɛna fɛɛrɛ jumɛn de kɛ nin ko in na sisan? N ko ne nakun ye o de ye. Nin ko in yɛrɛ bɛ ɲini ka taa ka ne bolo dan. A tɛ taa k'i bolo dan. N'Ala sɔnna a ma. N nana o de kama. Ayiwa, n'i ko ten. I tɛ t'i ko, i k'i lafiɲɛ bɔ. I sɛgɛnnen don dɛ. Ta n'i yɛrɛ ka saki ta kiri dɛ. Ismaël ne ye e faamuya koyi. Mais e ka situation ka to tan, o ye e yɛrɛ de nɔ ye. Sinon ne y'a fɔ papa ɲɛna k'a k'i ka fɛn bɛɛ ta en charge. E yɛrɛ de banna ka sababuya kɛ i yɛrɛ ka yɛrɛ bonya ye. A ye yɛrɛ bonya tɛ. E ni ne filɛ nin ye cogoya min na, i fa bɛ se ka ne dɛmɛ o. Nka dɛmɛ dɔw bɛ yen nɔ, ne b'olu filɛ nata de. O de la ne y'a fɔ i ka bon i yɛrɛ bolo. Ni ne fa ye e dɛmɛ, a bɛ komi a ye ne de dɛmɛ. O tuma na e tɛ fɛ ka ne fura. Mami, an kana to ka segin nin kuma ninnu kan wagati bɛɛ sa. E yɛrɛ b'a bɛɛ kalama. Ok. Ni ko tɛ problème t'a la. Comme ne nakun ne kun ye k'a f'i ɲɛna an ka taa Adamu ka anniversaire kɛyɔrɔ la. N'i tɛna se ka taa, ne bɛ taga. Ok, komi sini ye rentrée, an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ekɔli la. Ne ma dala ne bɛ taga ekɔli la joona dɛ. Mun na? Ne bɔra tɔnɔ Fode fɛ yen nɔ sisan. A ko ne ma k'a kɔrɔmuso den dɔ nana d'a ma. Donc a yɛrɛ taara inscrire an ka ekɔliso la. A ko ne ma ko sini ko n ka taga wari minɛ k'u ka taa fini dɔ san a ye. O kan o t'i kɛlen ka terimuso sɔrɔ ekɔli la. Awɔ. Denni ye hinɛtɔ mɔgɔba. Tɔnɔ Fode ko ne ma k'a fa sara k'a ba sara donc k'u y'a bila ka na di ale ma lamɔ na. O ka ko ka gɛlɛn dɛ. Awɔ. Wa o t'a bannen ye dɛ. Ko kunnafɛn jugumanba de b'a nɔfɛ. Kunnafɛn kɔni bɛ musomanin bɛɛ la sisan.
Ninga kun to tati kelele. Il paraît que ton fodiga kuma fotugula. Ko kuna feni kera sababu ye ka fana babe faga. Ale ko wa gelene. Aga gelen yere di. Ismail ne be sirani. Lemtala. Shinne nyoga yarim ne ko lote. Awo, marketing. Ata ngi place. D'accord. Ituru kana sa. Gere kana. Gere bengela. Moriga ekɔliso la sisan taari tɔgɔ sɛbɛn ekɔliso ɲɛnamaba wa faamadenw dɔrɔn de bɛ kalan kɛ i k'i jija i ka kalan kɛ dɛ wa i mago bɛ fɛn o fɛn na ka n'a ɲini sira wɛrɛ kan n'a fɔ ne n b'a bɛɛ san ka d'i ma i y'a mɛn. Awɔ, n y'a mɛn. Kani, i kelen sigilen bɛ miiri la yan dɛ. O tuma mun de b'i la? Fosi tɛ n na. Ayiwa, o tɛ se ka kɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di? Ni fosi t'i la, k'i t'i sigi salon kɔnɔ ka tile lɛ, walima ka baro kɛ mɔgɔw fɛ. Awɔ, n y'a mɛn. Ne b'a dɔn i tɛ sɔn ka kun ɲɛfɔ ne ye. Nka ne bɛ min f'i ye, ni Ala ye ko o ko latigɛ, o de ka ɲi. Bangebaga saya ka kunna dɛ, nka fura kelen min b'a la, o ye limaniya de. Tuma dɔw la, Ala bɛ da dɔ tugu mɔgɔ ye, walasa ka se ka da wɛrɛ yɛlɛ i ye. Nka n'i m'a ni limaniya ta, a bɛ da mun tugu ye, o tɛ yɛlɛ i ye bilen. Wa min kun kan ka dayɛlɛ i ye, o tɛ dayɛlɛ i ye tuguni. Limaniya baliya de b'o se mɔgɔninfin ma. N'i kan ka miiri, i b'i miiri ko nataw de la. Mun tɛmɛna ka ban, latigɛw bolil'o kan. I y'a faamu. Alhamdulillah. Ise, Adam, ça va? Ça va. C'est bien t'es ici. Ça va? Oui, ça va. Ere mena de. Ikum nasro ne tagara. Jagoya ne mɛnni ye koyi n'a fɔra ne ka bɔ ekɔli la ka tila ka na kɛ sokɔnɔ baaraw kan
E kɔni m'a dɔn o ma nɔgɔn. A tiɲɛna o ma nɔgɔn. Halisa luba ma se yan. I ko luba wa? Walayi n'an k'an ka luba ma kɔnɔ yan sini ɲaŋuma b'an sɔrɔ yan. Mun na? Luba n'a ka cɛkɔrɔba bɛ cogo min na sisan e to kalama yan. Luba ye belle perdue ta. I ko mun? Ko belle perdue wa? O ye mun ye? Ja e yɛrɛ informelen tɛ o. N'i y'a ye ne ko an tɛna Luba ya ɲɛ la ko bɛ Luba dala bi o ka jugu ni jatigɛ ye. Ni fɛn min kɔni juguyara ni jatigɛ ye a fɔ o ye saya direct ye. O tuma la mun de kɛra? A ka cɛkɔrɔba nin ma kɔnɔ wula la. I ko togo di? Ne de filɛ ka fiyɛ dɛ wa n da n'a da yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan. Ne dun ye nin kuma in fɔ Luba ye. Nka o don a kɔni bɔra ne fɛ yen nɔ. Nka a ma nin kuma in fɔ ne ɲɛna dɛ. A ko ne ma k'a bɛna fɛn da tonton Fode kan ko ma sigi ni ye. Nka a ma kɔnɔmaya ko kuma in fɔ ne ye. A t'o fɛ yen o. A n'a kɔnɔta de tun bɛ ɲɔgɔn na. A naloma in de tonton Fode bɛ k'a su k'a kɛ kɔnɔtiɲɛ de kan. Denmisɛnnin dama mun de bɛ ka to kɔnɔtiɲɛ na bi Ala dɔrɔn de b'a hakɛ dɔn. Ne kɔni y'a fɔ a ye n k'a kana kɔnɔ in tiɲɛ. N'a sɔrɔ i tun ye kɔnɔ ta mɔgɔ fɛ mɔgɔ min tɛ s'a depasi kɔrɔ an tun bɛ kuma wɛrɛ fɔ o la. Tonton Fode lajɛgɛ fɛn bɛɛ lajɛlen se b'a ye mais a muso ma den de sɔrɔ. Ne kɔni y'a fɔ a ye n'a y'a mɛn o don n'a m'a mɛn fɛnɛ a kungo b'a yɛrɛ bolo. Biba ne yɛrɛ bɛ nin ko in choc kɔnɔ. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna min fɔ yɛrɛ. An tɛ taa sinon to bɛ k'an ma kɔnɔ dɛ. Awɔ an ka taa. E ko ne wa? Ni ye mun ye? Ne fɛ e b'a kalama kɛ. Ni ne b'a kalama ne b'i ɲininka. I n'a fɔ i b'a kalama cogoya min na. Tani nana ka bɔ an ka village la. Karamɔgɔba dɔ de bɛ yen. A ko a ye n ka kow lajɛli k'o fɛ. Ko o ko a ma ko n yɛlɛmalen filɛ du kura min kɔnɔ yan ko sigifɛnw bɛ yan. Ko n ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɔ yan. Ko n'o tɛ k'u bɛna Dakari kɛ n ka nafolo la ani n ka kɛnɛya la. Komi du caman b'an bolo ne tun bɛ fɛ an ka yɛlɛma kelen kɔnɔ. O sira ko e ka nin du feere ya? Sarakati fosi t'a la. Ko sarakati wa? Ko sarakati foyi de t'a la. Ko fɔ n'an yɛlɛmana ka bɔ yan. Wala ne ma foyi le faamuya ta ni yɛrɛ nani na yɛrɛ. E nani ni na cɛ ko an ka yɛrɛ ma ka bɔ nin du kɔnɔ. An bɛ nin so kɔnɔ a ka ca ni san 3 ye. Minɔgɔma min na, kungorodimi ma min na, tile kelen an ma deli ka tanu ka bin. E nani ni na cɛ ko an ka yɛrɛ ma ka bɔ nin du kɔnɔ. O tuma mun kɛra? Nin ko ma ne kun yɛrɛ le mina fiyewu. N'i bɛ fɛɛrɛ kɛ nin ko la, fɛɛrɛ kɛ nin ko la. An kɔni tɛ bɔ nin du kɔnɔ yan. Mamu dɛ. Hali papiye in dili ne ma, du in papiye sɔrɔli ne fɛ. N y'a sɔrɔ mɔgɔ min bolo siran belebeleba de tun b'a ɲɛ kan. Wa n ye ŋunuŋunukan caman de mɛn. Ko mɔgɔ fɔlɔ minnu tun bɛ so in kɔnɔ yan ko sigifɛnw de kɛra sababu ye k'u bɔ yan. Wa ne ka jateminɛ bolila fɛn caman de kan. Hali ne ka nafolo min tiɲɛna kɔsa in na ne ma d'a la ni sigifɛn ninnu nɔ tɛ. Ani e ka densɔrɔbaliya o bɛɛ bɛ ko in na.
ne bɛ min f'i ye an ka yɛlɛma ka bɔ yen. Amna Tani. Tani, amna. Tunggu. Terus Tani. Emang. Nah. Ini katanya, iya kelak kasih mau kau bilang. Mi, ne y'a fɛ k'i sigi yan. Ayi. Ne ye bɔtɔ ye min? Ni ne bɔtɔ ye baarakɛyɔrɔ la. Min? Baarakɛyɔrɔ la. N cogo la tan. Awɔ. Tiɲɛ na. Fo de ka fɔ ko kun fɔra n ye. Nka n kun ma da la. Nka n dara la sisan de. I ka muso furu k'i ba den wolo ma. O ka kɛ tiɲɛ ye. Ka n'i ta kɛ fini surumani dɔ in la k'u jɛ i la n ka ŋaɲa k'i. Ala la. N kɔni t'i dɔ wɛrɛ dɔn. N'i si ka den wolo ka di n denkɛ ma. I b'o fɔ ɲɛna depi sisan dɛ. Bɔtigi kɔfɔ b'an bolo so. An k'o kelen ta ka na n'a ye. Tani. I yɛrɛ b'a dɔn ko den sɔrɔ ka di ne ye ka tɛmɛ e ni den mɔgɔ 2 bɛɛ kan. Ni ne ma den sɔrɔ fɔlɔ, Ala le m'a dɔn n'a tigi. Ala ko tɔgɔ ta ka bɔ i da kɔnɔ sisan. A bɔ i da kɔnɔ dɛ. Et puis i ka kuma dɔ la n ko tuguni ko Ala de ma sɔn i ka denko ma. O kalon kuma 2 ma tɛmɛ o kan. Ala ma sɔn i la denko ma ka fani jalen to la kɛkɛsɛkɛ k'i pɛsɛkɛ tɛ don ɲɛfɛ ko Ala e la den ko Ala le bolo. N t'a Ala bolo. Nin bɔ Ala kun. A bɔ a kun a jɔsi y'a fina y'a bɔ a kun pewu. Nin tigi de bolo hinɛ. Bon, il y a des pètes.